aya 76. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بكاريسو يهجريا باكلاني كمناني أني بناني أني سبا شهر ذو القعدة من يهجريا سانكالوتاني كلنا بسويني ودورناي ميلاد النصاروكا جاتي با فلان مغاني فلا سانكالو ورونا بسويني فنا دورناي أمبي باكو جيكوروني مسجد سلامو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. يقول تعالى مقدر أن إبراهيم على بافواني مسمين كروتا لندو نابان كباريا كبو إبراهيم ما أنه آمن له لوط ko Ibrahima tumami aya kaddawa na kawelelike lutu limanani Ibrahima yuqalu innahu ibnu aqi Ibrahima donke bagaw ko lutu ye Ibrahima balimake dende ibnu aqi Ibrahima balimake dende lutu ye يقولون هو اللوط بن حران ابن آجر. قل لوط كو حران دي دندو حران فاي آجر. أبيكم حران أن إبراهيم وبفاكله حران دنيا لوط يعني ولم يؤمن به من قومه سواه وسارة imratu Ibrahim al-Khalil. Lanyini Ibrahim ya kaweleli ni akadawa minke kata tauhidi ma mogo masuraka mogo ula munu limanani Ibrahim ni Lutu te ani Ibrahim ka muso Saratu. Ibrahim ka mogo ula ni mogo fula de limanani Ibrahim ulu de sonna ayet tauhidi weleli minke ni fula de sonna nunun de darara lunun limananaye lutu ana muso Sarata. fa amana lahu lutu ala ko lutu limanani Ibrahima wa qala inni muhajiru ila rabbi. Ibrahima ko nebe hijra ke katantigi alama manam be hijra ke kata yorola be sekintigi alabato bato chogo nyuma na yoromi. Ibrahima tumbe iraqi kufa dugu do de la o kofe aye hijra ke kaboye kata sami. Innahu ala huwa li azizul hakim. Ala de kenya masaye, ala de masabaye, ala de kiri masaye. Bunkasiru ko nanko Ibrahima lutu ani Ibrahima kamuso Saratu ulude limanane Ibrahima. Akon nanyen ninfo ambe ninni hadisa fara nyogon ka chogodi. Hadisa sahalen do nana hadisa yi abe Bukhari kono kafo anna Ibrahima hina marra ala zalika al-jabbar ande laka qisa yumfoya hadisa yi be Bukhari kono tumami Ibrahima temena masake ka masake minye yere sago kelai misira masake fasala Ibrahima anni Sarata
masake nya ibrahima nyinin ka sara tama konni nyi munye ma hiya minhu akoyni ni muso imbe chogodi faqala ukhti ibrahima ko balima muso de do summa jaa ilayha o ko fi ibrahima nana muso imma faqala laha aqama inni qad qulitu lahu innaki ukhti akonne ya fo masake nye ko eyim balima muso de fala tukajibuni ni tara kaningalon tigaya masake nyede fa innahu laysa ala wajhi al-ard mu'minu khayri wa ghayruki parce que dugu koloka mu'minité dugu koloka ninneni ete fa anti uqti fi din eyin kabalima de dinala kabalima muso de dinala ne afule ka foya lutu fana limana nayi nunu be fara nyogon ka chogodi wala bunkasiru ku be fara nyogon ka chogomi ambu fara nyogon ka wa ka anna li murada min haja wallahu alam la nyini ni ibrahima ka kuma na ko ka musoyma mu'minité dugo koloka ninneni ete annahu laysa la wajhi al ardi jawjani ala al islam khairi wa khairuki la nyini munye furu nyogoma fula ka ke mu'minu ye ka ke silama furu nyogoma fula afula be silamaye o te dugo kolo ka ninneni ete kolla nyini beke ode na ko ewa mu'minité dugo kolo ka ninne ete alla nyini be furu nyogoma fula ceni muso afula be ye silamaye afula be mu'mini o foite dugo kolo ka bi ninneni ete la nyini ode donc nin ani nin kuma be se ka fara nyogonka wala ibe se ka hadisa ni aya fara nyogonka ibrahima yemmin fuko mu'minité dugu koloka ninneni ete akambe furu nyogoma fuladema ulude mu'minu ye dugu koloka nin qisa nya fo kateme qisa nya munye kasurunya anko ibrahima nana misra uya sura wakati masake do de be misra ni mugo nana aka jamana kono ni muso nana muso inche kanyi muso nyoma do na yi nyininka ni ko muso inye ka furu muso de aba minila isago sitala abe muso mina ila mais ni ko mbalima muso de do aba to ibolo tuma mi ibrahima ni sarata donna aka jamana kono bo aka ewa mugo udo aka gardien udo munum ba ka kibariya la jamana kono be jamana kono na kolosilila o ye ibrahima ye ani aka muso tunche kanyi kosobe o gardien inde tara fo masake ako chedo donna ika dugu kono bi muso ba bolo o muso ye muso kam muso nyuma de o muso ye muso nyuma de muso uchela masake ko gardien mata muso yi ta ewa chei wole kana folo atara ibrahima wole ibrahima nana ako ko ini muso do nana ne ka dugu la bi ko muso nyuma mbado imundo ibrahima ko ne balmo muso de do awa kota ni tara iba fo muso yin fana ko akana ibrahima tara odela ya fo ka muso yin akone tara masake nyinyininka nka munyi nko imbalima muso de ye ni tara na yi fana nyininka kaningalon tiga ya de afo konye min fo ye chinya de imbalima muso de ye ne kambe dina balima ya de ma furu nyogoma fula dugo kolo ka bi ewa limaniyaka neni ededo nkambe dina balimaya de ma kaningalon tiga yade muso in ewa gardien ni muso in tara ewa masake fe depuis muso in bora ibrahima fana fe ibrahima ye sallijita abake ka duaw ken tiga ala nim masake jugun a ikana ke ni nimbese ne ka muso in made ikanne ka muso in tanga ka bonim masake ma kana shama ibrahima ye nin duaw ka be sallila be duawla muso in fana nana tuma min masake nye dara muso in ka masika sabale muso nyuma mbade do ache kanya kanyi amaseka yiremina aya bolo sama kwa be muso mina ka bolo da muso ka muso ye ala wele ala ka lekisi muso fana ala wele ala ka lekisi ni masake juguma aye muso mina yoro mi dro ala ya ewa akadam fendo bila masake mfana la ka masake mina ka bisi fo nin dogura ako muso ma itiga ala de la kimbila
nte sima muso nye ala deli min tu nye masake mina ya bila ama se ka sabali aya bolota fana ka da muso ka fana min tu nya mina folo la ya mina ka bisi min ka juguni folo akoy tigala dela kimbila nte sima muso nya ala deli abila la tuguni sinya sabana ye muso mina min nya mina o ya mina ka bisi fo akuma sera ka seun firifiri ninde gura akoy tiga ala deli nya kimbila nte seyma muso nya ala deli abilala ako aka gardinga min tun ka surama akoy ni muso ka bonkoro ninte hada made ni nya setane de tani ni nya ini hada made mana ne ma ini setane de nana aye hajarata ka dama kon nimmina nin kejo muso akika barawke hajara dira saratuma wa hajara de ismaila bay donc akambo kisa de ma ibrahima yo o balima muso ya minfo bo ka sorabe aya kono fana luto fana limana naye akantumbe furu nyogoma fula dugu koloka silama neni ededo anini aya te nyogomuli la nyini yeninde ni yorola ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ووهبنا له إسحاق ويعقوب ألقوا عليه إسحاق دي إبراهيم ما أني يعقوب إسحاق ودي إبراهيم الدنيا إسحاق فناي يعقوب ولو يعقوب إبراهيم مودند فلما آتجلهم وما يعبدون من دون الله تمام إبراهيم يا مبو أكم غوما أنو باك كمون باتوكا فرألك وهبنا له إسحاق ويعقوب ألقى لي إسحاق الداما أني يعقوب وكل جالنا نبيا أكون ننفل بني على يبك النبي نمد إسحاق أني يعقوب أي أنه لما فارق قومه أقر الله عينه بوجود ولد صالح نبي وولد له ولد صالح نبي في حياة جده تمام إبراهيم يا كم وفر نغنيا كما بولا ألا يا نيسما كدنيومان داما دنيومان ميني نبي نمي كدنيومان داما دم ميني نبي نمي o dem fana ka den nyuma wure wolo o fana kera nabi nyuma ammo kenyana minye ibrahima moden de yaquba fana kera nabi nyuma tumami afarala aya kam wo faranyo gonya ka boula wori ato nana aya wure kuna la ko fabasarnaha bi ishaqa ala ko alayya sarata ko alayya ni sonjia ni ishaqa e o min warai ishaqa yaquba إسحاق فنقفه يعقوب بنا أي يولد لهذا الولد ولد في حياتكما أفلك دم سرو دي إسحاق وفنا بنا دندو سرو أو فلا بنيانا كاتونيانا ما يلا وفنا بنا دندو سرو أو فلا بنيانا ما يلا تقر به أعينكما نفلك نيب سماني ويه وكون يعقوب ولد لإسحاق نص عليه القرآن kaira ko yaquba yishaqa denye qur'ana kolo nana oka wasabbatati bihi sunnatun nabawiyya ciden fana kas hadisa sahalun nyo sabati ka fo yaquba oye yishaqa dende qur'ana aya yo sabati hadisa yo sabati aya jumay am kuntum suhada iji hadara yaquba al-maut iji qala li banihi ma ta'buduna min ba'di قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا نيني آية كايرانا كو يعقوب إسحاق الدندو حديثنا نفي صحيحين بخاري مسلم كنو الكريم ابن الكريم يوسف ابن يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم نفنا حديث سهلين kairanna koy yaquba ishaqa dendo donc ala ko wa habuna lahu ishaqa wa yaquba
ne ala ye ishaqa di ibrahima ma ani yaquba wajalina fi juriyatihi nabuwata wal kitaba ibrahima ka juriya nabi nyumaya nyaado ibrahima ka juriya la ani kitabu dili nyode ibrahima ka juriya la ibrahima temenen kofe nabi nyuma cira fo kanan kan nabi nyuma laba abe ibrahima bonso abe ibrahima ka bonso ndore nabi nyuma cira bani salangaun kan nabi nyuma labanye isa de ube ibrahima ka bonso de abo bera ibrahima ka kabila na ka bonso de la o anka cide labayin fana ibrahima ka bonso de do parce que anka cide labayin fana bora ismaila de la ismaila ibrahima dende anka cide labayin fana bora ismaila de la donc ibrahima konite melen ko fe cide cira bari salankawla ani cide minna na cide laba muhammad sallallahu alaihi wasallam abe ibrahima bonso ni nya fasamanta bele bay e ka juriya be ka ke nabi nyumay e ka juriya be ka ke mogowye ni kitabu dira munumma wadi atu ala ko wa atainahu ajrahu fi dunya ako ala ya ibrahima kasara dama jinya kono wa innahu fil akhirati lamina salihin e wallahi gara ibrahima be mo nyumawde la fana la gara be fara mo nyumawde fana ka arjanna ay jamallahu lahu bayna sa'adati dunya الموصولة بسعادة الآخرة إبراهيم على يفلا فرانيون كود إبراهيم ما جيا كنا ديا كاتون لا غرا تعالى جيا كنا ديا أنيك لا غرا كنا ديا تقول ولا فكان له في الدنيا يرجع الواشئ الحني غرجاجي نيمان تمبي الله غرجاجي نيمان أيادو إبراهيم لك جيا نيانو يكونو والمنجل راهب أني جو mi ani ayuru walendo ani du munu yuru walendo wal mawridul ajab ani boyoro min kanyi wa jawjatul hasanatu salihatu ani muso nyuma min kanyi muso min ye muso nyuma ala yodi ibrahima ma wa sana'ul jamilu ani tanuli cenyi wa jikrul hasanu ani kofo ki ewa ikofo ni nyumaye wa kullu ahadi yuhibbuhu yatawallahu mogo be abe ibrahima kanu mogo be abe ibrahima bisi nyonya kama qala ibn abbas wa mujahid wa qatada wa ghayruhum mali qiyam bitati llahi min jamil wujuhi awa nin daraja nin titri nin fasamanta be fula dira ibrahima de me kafara nimbeka atumbe joni alaka batoye atumbe joni alabato dafale wodi ato qala ta'ala yarako wa ibrahim allazi wafa ako ibrahima mi njorani ne alaka nyamaru kambe wafa ay qama bi jami ma umiran wa kammala ta'ata rabbih ibrahima nyamrani fengo fenye aya beke ka dafa ka tigi alabato ala yoko ibrahima واتيناه اجره في الدنيا وانه في الاخره لمن الصالحين نمبكم كما قال تعالى ان ابراهيم كان امه قانتا لله حنيفا alako ibrahima kera alimamiye ni beba la dege nyamoyala beba la dege tawhidila akera atigi ala bato bagaye akera moy min jengena kabo galondina bema katile ala ka dina tilelema wala mu yakumina al mushrikina ibrahima make furanka fawla hari doni ama fara fulankafo kama ke fulankafo yani kuma kanya make fulankafo yani ke wale kata aya laba wa innahu fil akhirati lamina salihin wallahi gara ala ibrahima abe mo nyuma udela donc ni ala ka tanuye kata ibrahima ma ala ye asara dama jian kono ka jian hera dama garjage nyuma ala ka bato chogo nyuma ndafale ani muso nyuma ala nunun di ibrahima ma jian kono kasage fana lagara abe fara mo nyuma de ka arjanna kono ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين ولوطا يقول تعالى مخبر عن نبيه لوط عليه الصلاة والسلام ala bina ala ya ba fonye masamin korota lendo aban kibariya kabo akan nabi nyumama
min ye lutu ala ka tanu ani ala ka kisibaka tuma ma ya ci kata ka mugoma me lutu ka mugo tumbe ake ka bara jugu bele bele badeke bara min ce ka jugu bara min manye wa luta ala ko luta ka kibar ya fo iji qala li qaumihi tuma min luta ko aka mugoma innakum latatuna alfahisata akon ka mugon aw bake kanani ko lankolo ni ko jugu abake ko deke min ye ce ka wasado cela aba hakketo ce ka a wasado nyuguna cela ki ka sahawani ka damu bola ce je nyugonya lutu kam mo ka baratu nyugode fahisatan odi atum balimo o ko sugu min fule ninye aka juguni jeneya parce que jeneya la ko wala taqrabu jina innahu kana fahisatan kana fahisatan wa sa'a sabila ala ko akana gere jeneya la gere jeneya abe ko jugu de la ko jugu de do kana fahisatan ko jugu do de do abe ko jugu de la jeneya fora min to de la me tuma mi goro jigene ya cheka ewa je anyogona cheka je iche inyogona cheko mun fora wala innakum latatuna alfahisata ama fo kana min fahisata ale yere de ko jugu ne kollankolo ale yere de kollankolo nyame jeneya togo fo togo ako kollankolo ndode do men nin ko photo ako ale yere de kollankolo nyame aw bena ni ko ce jugun kollankolo aw bena ni ode ma sabaqakum biha min ahadin min alalamina ngam mo dan fen shima aw ko ni ko jugun nyonama loto ya yira kam mo tumbe min ke ce ka je cefe ako dan fen shima ke ale kam mo ni nye jugu ni jugu lankolo minya adamina na lutu kam mo de la dan fen ma ke unye kam mo abake kam minte awon balimo awa haraka sariya ka jugunu jeniya sariya ni islamiya sariya be jeniya sariya fule ni mo fula jeniya sabatiru kan numa furu busanya keme de be bula ku ge kabo jamana kono sankele men ni mo munun furu la de ni jeniya sabatira aw ka be farakeru kafa me ni ko lankolo infule ni sariya be jamana kono ni mogo munun sorola la afula beye baligu ye aye hakilimaw ye fato tawye demseni tawye naw sorola aw furula ama furu ciiden ko aka fagade abe fagade furu ko to la de na ye baligu ko ni aka hakili bawula ce fulaw sorola ninna iya ke ninna ani eminya ke amba be fagade wa ija wajaritum man ya'mal amala qauma luti faqtul fa'ilan wal mafulan bihi kiden ko nayo mugo soro no ben luto kam mugo ka baraka nyogona akera minna ani minya kay fula be faqa furu ni furu ko to la de naw balgu yarata rabbe faqa de awa sebo ma nyogon soso ga faqa lila fana sebo ye nyogon soso u ka faqa to de la men ni mugo munu soro la ni mbara sugula u ka faqa sebo ma nyogon soso ola u ye nyogon soso faqa to de la do ko anko farakiru ko faga do ko anka bamuru de ke ko kantige do ko anka dugu de laje so min ka janni dugu ka sobe anka to biloka ku shembu koro ku bi ka fara ka ubinto ku boni ka bakuru ye foka to faga do ko anka tasuma te ku janire se baw ye nyogon so faga togo de la ne ma nyogon so u faga lila bara che jugu bara jugu bele bele ba e wana do na jamana kono foy manjugu naye abeke sababu ye yere muso be toyede ni cew yo wasado nyogo na dro muso furute den sorote ala kan kisala kan tanga أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين أئنكم لا تأتون رجالا لوتكم كمغو أو بنا تشو دما كما كون ينبو
cewula abo ke ni nye bara juguye wa taqtauna sabila abe sira fana tige mogowne tama siraw dugu siraw ni tama siraw abo fana tige mogowla lutu ka mogow tumbe ni fana te do ko ka sira tige intunye munye nu yetteme mogo min temeto beta ujo kungo konona de la katu sigi yoro dola ettemeto ni yu sorobi minade ku ka bara jugu nkila o kera sababu mogo yesira bila ni tara du mina kam min kila mogo yesira bila do ko ka sira tige yeninde do ko ka sira tige yede ube mogo kan na folo yere de minula kata isigi mogo nye kata jo mogo nye ki faga ube ki kan na folo minaila abe sira tige fanake watatuna fi nadikumul munkara ewa aka baro yoro fana aka girew naka baro yoro abo kokone unke o yoro fana la kokone ko munu manka kuma munu manka ke wale munu manka abo ulo fana ke aka baro yoro wala yoro min nabe faranyo ka baro ke la yunkiru ba'dhum ala ba'd shay'an min jalika nayo kokone munu be ke baro dawna mo shitan nan kare mo shika kuma jugu abu fo mogote mogo balala abe kollam kolon ke mogote mogo balala abe be minyon ka fana do ko fa min qaili kanu yatuna ba'dahum ba'da fil malai do ko abe ko jugu ke aka baro yoro la ko do ye munye u be sigile be nyana de kelembe wuli aba mako nyana bo dola be billa je be nyana do be wuli dro kam mako nyana bo dola be nyana قال مجاهد ومن قائل كانوا يتدرتون ويتداهقون قالته عائشة رضي الله عنها دوكو أي وتاتي في ناديكم منكرا أبي كوكوني ونكي أكا جيرو نكا بريرو لا أبا حكيتو كوبي فيني دي بلا كلم بي فيني بلا توبي وبي يلي نغنى وبي توكا فيني بلا كا يلي نغنى دوكو وتاتون في ناديكم منكرا كونين دي دو mogo munu nya nin kuma fo amba aishatu be ulula ko usigile nyogon ka de be finye de bila ka yele nyogon na iyado an ka sariya ko jamala sigile ni finye bila la mogo kana yele an ka sariya ibalili ko wala mogo shikana yele ako ibe yele ninna munna yere be mi nyogona ke mi nyogona be bo e yere la ako munna e be yele mogo were la ko ayoke an ka sariya ambalala me ulu ka baratu nyogoye be finye bila ka yele nyogonna do ye afonni o ewa amba eseto ye dinne mfo wal qasim ani qasim o min qaili kanu yunatihuna bayna al kaba'isi wa yunqiruna bayna ad-duyuki wa kullu zalika kana yasdur anhum do ko ube kollankolonke o kabaro yorola ko ube munke ko ube ewa saka jigude nati kubila nyogonna ka nyogontu ube dundun koronu natu uka nyogon sogi ubu laje ka yele wula bon kasiri ko mun fule ka fore kunu utumbe nimbeke tafsir kala fule ka kuma mun har ni imamu na bagawi tata abe kuma wore wo fe munun tenenye bon kasiri ko tumbe nimbeke wa kanu sarra min jalika ku tun ka jugunu nimbe ku tumbe ko ke munun ka jugunu nimbe way utumbe nimbeke uka gere wula utumbe koko yere min ka jugunu numbe donc wata tuna fi nadikum munkara alla nyini ye nununde tumami luta yen nimfuye fama kana jawaba qaumihi luta kam mo ka jabu make foye ka luta jabina ye illa an qalu itina bi ajabi llahi in kunta min as-sadiqin luta ni ko kombe baram minan namma bila kwala balla jababa janga kata na tike na ya soro ye min fo ko on be nin baran munu man namu bila kwala balla jaba janga kata nati na ya soro ye min fo cinya de do Allah jaba kai na ni janga kata na ni la jaba yi kala jaba kai na ya soro ni min fo ko la jaba bina man ni cinya de do la jaba nati uyen ninde ke kallutu jabi قال رب انصرني على القوم المفسدين قال تمامن فورا لوتكو رب انصرني على القوم المفسدين اكون تيغالا نيم مغم نون فله من نين تيالي كلا مغو تيالي كلا منون فله نين على ندموكا de نين تيالي كلا نونو نيم مغو تيالي كلا نونو على ندموكا
lutu ye ala deli ala ba deme aka mogo ka cogomi ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى tuma min ne ala ka ciidenw nana ibrahima ma ka nisɔndiya ko a bena den sɔrɔ a tɔgɔ ye ishaqa komi an tɛmɛna min na ala ye malikiya minnu ciide k'u ka taa lutu ka mɔgɔw halaki tuma lutu ye ala deli ko ala ka dɛmɛ mɔgɔ tiɲalikɛlaw ka ala ye lutu ka duwawu jaabi a ye malikiyaw dɔ wuli k'u ka taa lutu ka dugu mɔgɔw ka t'u bɛɛ halaki mais sanu ka se u ka bɔ ibrahima kan k'a fɔ ibrahima ye ko ale bena den di ibrahima ma min tɔgɔ ye ishaqa k'u ka bɔ ibrahima kan i ka nin ci lase ibrahima ma o kɔfɛ u bɛ tɛmɛ ka taa lutu ma k'a ka mɔgɔw halaki bon tuma min o malikiyaw nana ibrahima ma de malikiya ninnu olu tɛna ima malikiya sawura la u bɛna hadamaden sawura de la malikiya ninnu nale ibrahima ma qalu inna muhliku ahla hadhihi alqarya ahla hadhihi alqaryat ko ibrahima ma tuma min ye ibrahima ka ci la sama bo ko anw na kunye de anw ci kunye nin dugu mɔgɔw an bɛ taa wulu de halaki anw nana ka nin dugu mɔgɔw de halaki dugu juma lutu ka dugu mɔgɔw anw nana wulu de halaki inna ahlaha kanu zalimin parce que dugu in mɔgɔw kɛra tɔɲalikɛlaw de u kɛra tɔɲalikɛla n'u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ ni junubu kɛli ye donc ala ya an ci ma ko an cuma ko an ka tan u halaki an ci kunye an na kunyo de u yennin fo ibrahima قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين nin qisa min fule nin ye tuma min be nin fo ibrahima ya sura muso sarata donc o jolen be u ba ke kam nin kuma nunu fo ibrahima sarata ni sonjara nin qisa abe suratu hud kono abe suratul hijr kono ni sonjali nana ka ibrahima ni sonjali bon tuma min nin kera ko ambeta nin dugu mogo de halaki lutu ka mogo ibrahima fana ale ka balimake denke de lutu ye a balimake denke de lutu ye tuma min halakili fora hinna ya mina a balimake ka ko yuni hammi ya mina aye malikaw nyininka qala inna fiha luta akwa ko beta nin dugo halaki lutu fana be bas a balimake denke do mu'mini do fana aw ko beta nin dugo mo de halaki ebo lutu fana be o fana be halaki de waye malikaw nyininka paliga siralembe lutu koro ko in kana ta soro qalu malikaw nunun ko nahanu a'lam biman fiha ko ibrahima ma mo be dugu in kono amba be do dugu mo nunu amba be do min ni halakili kaka ambo do min te halaki ambo do e fule ka lutu ka ko min fo lanunanzi annahu wa ahlihi illa imratahu lutu na ka demba ambulu bekisi ambe lutu na ka demba ya bekisi fo aka muso kanati min al-khabirina aka muso ala yo latige o betto halakili bagaw de la dugu in kono wote bode o bete dugu in kono ka halaki kafara mogo halaki leunka dugu mogo munun be halaki lutu ka muso betto dugu kono ka halaki kafaruka ni ote ayere na ka demba ya to be kishi amba be kishi bo lutu ka muso min fule ninye ale ya ka kenemala de din lutu ma ka kenemala silama de tundo me ja dusukun kono kafiriro afaralembe lutu ka mogo de ka kafiri nunu de ka dusukun kono me aye silamiya bila kene kare ka lutu janfa umratan nuhi wa umratan luti kanata tahta budaini min ibadina faghanatahuma ala yofo ayawre kono ako
nuhu ka muso ani lutu ka muso ako nu muso fula tumbe ne ala ka jɔnɲuman fula de bolo mais u ye ne ala ka jɔnɲuman fula u y'u janfa mais o y'a sɔrɔ silamɛya la a dagalen don mumini ka kafiri muso furu o dagalen tun don mumini muso tun bɛ se ka kɛ kafiri bolo parce que firawuna ka muso tun ye mumini da tun bɛ firawuna bolo a tun dagalen don donc nunu fana ka muso faganatahuma kore mun ye u m'u janfa n'u taara u yɛrɛ di n'u b'u yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma n'a bɛ jɛn u nɔfɛ nabi ɲuman ka muso ma jɛnɛya kɛ abada u y'u janfa aqida de la kɛnɛmala la u ye silamɛya yira u cɛw ma u cɛw la ja kɔnɔna la kafiriw de don donc lutu ka muso ye lutu janfa nin cogo de la a kɛnɛmala la a y'a yɛrɛ kɛ silamɛ lutu bolo silamɛ don ja kɔnɔna la kafiri don ja tawsirikɛlaw b'a fɔ cogo min ni ewa dunan ni kamalen ɲuman min nana ka jigin lutu ka so kɔnɔ dɔrɔn ja ale de bɛ fɛɛrɛ kɛ ka lase dugumɔgɔw ma furu bɛna kojugu k'u la cogo min a ka baara tun ye o de wa tuma min halakili nana malikaw nana ni halakili ye u ko lutu n'a ka denbaya an b'u bɛɛ kisi fo a ka muso o bɛ to dugu kɔnɔ ka halaki ka fara halakilibagaw kan ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا تمامي ني على كتشيدو نانا لوطما ملكان نون تمنا إبراهيم ما تمامي نانا لوط فنما لوط دوسو كسرا نويه تمامي أيوه أدوسو كسرا أدوسكون كرولا وضاق بهم ذرعا أدوسكون كرولا ني دونا نونو يليه منا parce que malika nunu nana kamalenw cɛɲu kamalen munun cɛ kaɲi farikolo kaɲi cogo kaɲi malika nunu nana o cogo de la wa lutu fana ka mɔgɔw ɲa tana de ye o kamalen sugu ye donc u nana fi sawrati al-amradul hasan kamalen cɛɲuma farikolo kaɲi bon u nana o sawra de la tuma min lutu yin u ye ni lahalala lutu nu sengwara a dusukun kɔrɔla munna asirana aka dunaw ani aka mɔgɔw kɔrɔ ni mɔgɔ minnu filɛ kana nunu cɛ ka ɲi cogo min farikolo ka ɲi cogo min ne bɛ fana bɛ n ka mɔgɔw dɔn b'u jogo dɔn b'u ka baara dɔn a dusu kasira a dusukun kɔrɔla mais malikɛw ye malikɛw de u y'a dɔn lutu la ko a siranna u y'a dɔn lutu la ko a siranna wa qalu malika nunu ko a ma la taga u ko lutu kana sira koy ka mɔgɔw bɛ se aw ma wala tahjan kana dusu kasi fana ko an bɛ halakili an bi ka mɔgɔw halakili min kɛ o fana dusu kasi kani mina dɛ wala kana sira i ka mɔgɔw ma k'u bɛ se an ma o tɛ se ka se aw ma ayiwa an b'o halakili min fana kɛ kana dusu kasi n'u ka halakili ye dɛ inna munajuka wa ahlaka an bi e kisi e lutu yɛrɛ an bi kisi ini ka dembaya illa imrataka foyi ka musoyi kanati min al-khabirin o be to halakil kelaw de la de halaki baga o be to ulu de cela be halaki han o te boala to sirkelaw do ba fo ko abora ko tumama ya ko lajede ko halaki ya sura ya ma boyere de ale tora dugu in kono kafara mugo munu halakira kafaruka harakira kafaruka إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء ملكان ننكو وكون نندقو مغو بافو صندوم وكون نندقو مغو أون بلا جابا جيجي ننكا كابوني سانفلاي نندقو مغو أون بجيجي لكي نندقو مغو كا رجزا لا جابا من السماء كابو سانفي بما كانوا يفسقون itumbe fashiriya min kede o sababu la de ambella jaba boni sanfela ka jibuka ambo de kenen dugu mo tafsir kala ko alay jibrila de nya maryam
ukadugu nunu bogoti katanu ya sanfe o kofe ka kamambu koroku yelema ujigito minye bogo fana ka dila ka ja komi belekishe o fana sanjilama be jigu ka tasumalama pujane ala ye lutu kamugo halakini nchogodela komi na yawrela wajalina aliyaha safilaha dugu yi sanfela de labana kake dugu malay do ko tafsir kala do ko dugu yele manade yele mato jigito mi nye bogo fana berelama ko sanjilama jigi ka ku halaki ala yo kenin jogodela ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون ولقد تركنا منها آية بينة على قلوت كم كهلك لنكدو تقوم من فلنين ko aliye tamanse bangale toye tamanse bangale aliyo toye li qawmi yaqiluna mugoye mugomin hakilu bola mugo ni hakili bala lutu ka mugo dugu mugo munu halakirate uka halakile ani dugu halaki chogo ala ya ke tamanse hakili makelenkele ni yere ipana bi yere kolosi lutu ka mugo tumbe bara minke ke wale minke ni hakili bila ibi kam mwenni ka cesir ni kayire jeja bede ke nate sabati ka jamana la parce que ko jugu bele ba ko lankolo tuma mi aya warela ala yen ninke lutu kam goma akon e watto nyali kila kilenkele ini ni majade oma jalika mina jalimina bi bayidi akotto nyali kila kilenkele ini ni majade to nyali kila kilenkele lutu kam gom fule kam ninkula mo ye to nyali kila ina manja ijanto yere la wodi atu ni yorola aku halakili ani dugu inchogo mimbe ko ale alaya ke tamanse bangalle nya hakili makelenkelen wodi atu ayawre la ko wa innakum la tamuruna alayhim musbihina wa bil layli afala taqiluna akum kan kauma lutu kam go tumbe yoro mi tumbe dugu muna ninne ya yele maku halaki aw makan kaw yere sogoma nabeta akata mayro la sogoma da wakati dola beteme ya sogoma abeteme dugu ina sogoma dala wakati dola sufela la au beteme dugu ina afala taglaw fana ta hakili soro ayre yu ye ukera chogo mi halakira yoromi akata mala dondola sogoma abeteme ube don dola sufela la beteme au ta hakili soro وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تأثوا في الأرض مفسدين وإلى مدين أخاهم شعيبا يخبر تعالى عبده ورسوله شعيب عليه السلام على بافو أبانك باريا مسامين كورتا لندو abanki bariya kabo aka joma ana ka cide minye swaibu ya ala katanuna kishibaka wa ila madyana aqahum swaiba ala kum madyanan kaw ne ala yubali make swaibu cin umma fa qala ya qaumi tumami swaibu nanuma akun kam mugo abudullaha warijul yawm al akhirah akun kam mugaye ala kelempe bato de ay ala kelempe bato akana foi fara alaka aka lagara fana jigi mana lagara kumbe nyogonya ka fossa ka kunu bena abe kunu ani alabe nyogon kumbe nyogonya ayo fana jigi de ayo fana jigi aka janto fana la ka do lagara fana bana soybu yenni fo aka mogoye wala ta'asaw fil ardi mufsidina ne aka na cinyali fana jense dugu koloka aka na teliya dugu koloka ka ke cinyali kelay aka na teliya dugu koloka ni cinyali na be cinyali ke dugu koloka soybu yenni fo aka mogoye فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فكذبوه سويب كمو يغلون تيا فأخذتهم الرجفة yere yusoro yere debe yere nyabi to nyola le nyabi la ibe yere ka yere fokati da fokati sakinimbo ala yu halaki o chogodela fasbahu fi darihim jasimina ulabanu ukadu kono besu dale
be su dalen de labana ka du kono ni nanan ma su dalen be mo shite dugu kono nimbe mo minna be su dalen labana ka so kono ibe yere de ka yere fo kati nimbo isu be dai be labana usu dalen mo ka so kono jasimina qala qatadatu mayitina ulabana usun ukadu kono wa qala khayruhu qatadatu tanako وقد ألغي بعضهم ولا بعض كو أصول لبنا أقدو كنو كو فيلي نيغون كاي أصول دادا نيغون كو فيلي كاي نيغون كاي وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبشرين وآدا أدغان كو فنكا كبار يافو وثمود أني ثمود غان كو وغير تبين لكم من مساكنهم على كن نونم بك سيغيرو بانغي اويه نين نونم بك سونو كسيغيرو نيابي بانغا اويه وجينا لهم الشيطان أعمالهم شيطاني نونم كبارا جوغو مسرو نيكورو فصدهم عن سبيل شيطاني نونم سغي كبو على كسرما وكانوا مستبشرين شيطاني يفلي كبو على كسرما اتكومي كوت على كسرا دوري وتمبي على كسرا دو وبادو انيا بالا ميويو تغودي كابلا وما على كسرا بلا دومباليا كده وي على كسرا بلا دي كسرا دوني بو بولو فرامي شيطاني دي يوباكا اديغان كوني سامدغان كاو وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين وقارون فنكا كبار يافو فنكير على سوسولاي نفلو تيجيدو أكير على سوسولاي وفرعون ككبار يافو كافريدو وهامان ككبار يافو فرعون كمنيسري جرو ولغري جاءهم موسى بالبينات نمو سبب وي موسى كمغو دي قارون كوني موسى يركا كبلا مغوي mais firawuna ani hamana ulu ya ewa kubuti gankawe ulu fana be kabila la mais musa de tira ubema musa ni derila jelende nana nunuma fastakbaru fil ardi uyu yere bonya dugu koloka musa ni derila munun nana ubanuma وما كانوا سابقين ne utuntene alada ne ala yumina utuntene alada utunteta kanne alada فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فكل أغجناه بجنبه ألا كنون بمن فلن ينيا كلن مناني كجنوبه الجاجاو من جنس عملي مغو على سوسو سوغو منك يجنوبو منك إني منا چوغو من كاكا إني لا جابا چوغو من كاكا نيا كلن منانوه كانت عقوبته بما يناسبه مغو كلن كلا جاباني كجنغا كتالي إيكا كتاني جنغا كتنا سوغو من كاكا نيوجيكا فمنهم من أرسلنا عليه حاشبا ninja makulu munun fule ka fawuya adon be neye belew de chuma ko halaki wa hum adu ulu ya adigan kawde wazalika annahum qalu man asaddu minna quwwata basiga adigan kaw ko jonka fanga ka giri katemi anka fanga be jonna katemi anka fajatuhum irihu sharsar baridatun shadidatul bardi ala ye finye dawde nati uluma finye min ka giri awa finye min mankan kabo finye min kasuma sumada atiyatun shadidatu alhububu jidda awa finye be nyogon fe kanade finye nchili ka gelefana tahmilu alaihim hasba al-ard
fatulqiha alayhim finye imbe beledeta ka dugukolo beleta ka saruka finye imbe beledeta ka belein saruka comme sanji be jigi ka cogomi wattaqilahu min al-ardi finye inkera de abuta ka bo duguma de fatarifa rajula minhum min al-ardi ila anani samai na ima sisa bita fokata sa sankaba abita fokata samfe summa yanim kusuhu ala ummi rasihi fatasdaquhu abibi ikunkolo chamancheka ki kunkolo chi kaboila fayebugha badanan bila arash ifari kolo su dalembe to kunkolo tala adigan ka halakiran ni chokodela finye be beleinta ka sarika o kofi abi yereta fokata samfe na bi jigi abi turu kunde ka ibena bi kunde ka kumbe chi kaboila fari kolo kuturu dalembe to kunkolo tila ka annahum ajaju naqli munqairi koma nana ayawrela abe komi tamaro du jala niye tamaro niye abolo tige ka bola tamaro nyire du jala niyada parce que adigan ka utun ka jade abe komi tamaro du dale ni iya bolo tige ka bola tamaro du jala dale ni nana adigan ka suma bo chogodela kunkolo tala parin kolo lankolo nsu dalendo kunkolo tigara ka bola ulu harakiran nin chogodela adigan kaw ni ako wa minhum man arsalna alayhi hasiba ninya adigan kawye wa minhum man aghajatuhu sayhatu nin jama kulu munun fora awye ado be alaye malika de pere uka ku halaki wa hum samud ulu ya samud kan kawde qamat alayhim alhujjatu wa jaharatu lahum ad-dalalatu min tilka an-naqati ulufuna huja joruka bo uyere de anyini salihu fe ko ulute dala abara fo aka nyame do de bo ulu ye ka nyame mbora fana nyame mbora me ona tabe ubanna komi bunka sere leba fo chokomi ko ya nyini su e wa saliha fe ko kabakuru do dale ko aka nyame bo okono me tawsir kalaw de ben nyam fo ko ni masaha o masaha tawsir la nyame ko ni boru ye ko mu ye nyame nyini tongomi wa ma haja ma amanu bal istamaru ala tughyanihim wa kufrihim kafara nimbe ka nyame mbole wuye umalliman ya udumira ukakafira ka anu kaddantemeka wa tahaddadu nabiyallahi salihan wa man amana ma'hu awa umma tolade alakan nabi ma salih ni mugo munul limana kafarko uyuru fana baga wa tawaduhum bi an yakhrujuhum aw yarjumuhum aw uko salihama ani munul limana naye ko abe minna nama bila kafaranka antala ambe afarakiru kabakuru ke kaw boni kabakuru kaw faga ube ambauge kabwanka dugu kono uyenninde fo salih na kamo tuma mulu fana ninke fajatu musayhatu alayhi malikade pere ula akhmadatin aswatan malikiya mumbu uka kaumbe dade ku dade ali aswatu minhum wa li harakatan malikiyam pere kammi kera sababu ye ku dade anu ku kala magabbe ku suma ulu fana kala jaba choko kerandinde parce que fana uku uye swaibu ale salihana ka jama uyu baga ni fagaliye ani ku bodugo kono tumamu ye kuma juguni kuma lankone adabu baliyata kan nabi nyumani mu'minu segere alaye malika pere ula ku dade wa minhum man qasafna bihi al-ardh ni mo munun fora adon ni alaye dugu kolo de jiginuye o ye jonye huwa qaruna wa ya qaruna alladhi tagha wa baga wa atan wa asa rabbal a'la ali qaruna mi adante mena abagura ayadara akanna gelaya ayati ala soso masamin kortaleno wa masafil ardi marahan wa farha wa marha wa taha bi nafsihi atamuna dugu koloka ka kamale bantama ka yire janga ka nisonja minte kadire kono silamiya sariya kono ka yire korta ka yire janga wa taqada annahu afdalu min khairihi ale yire ya jate mina ko ale kausa tanawye ale yere bolo ale kausa mugowere wuye afana yenninde ke tumami ninkera waqtala fi mashiyatihi awa abake katama ka janga
akatamala faqasafa Allahu bihi wa bidarihi al-ardh tumama le fana yenninke ala yedugukolo jigina anaka duye dumume anaka dube ala yedugukolo jiginaye fa huwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyamah bonka siri ko abake ka jigi dugukolo jokoro kata folla gara abake ka jigi kata folla gara wa minhum man akhraqna nim mo fole munun fora aya kono ala ko dowbe ni ala yulu to jide kono wa huwa fir'auna wa wajiruhu haman wa junuduhum an aghrihim o fane don to raji kono fir'auna ani akam ministrin hamana anu nunun fulaka jama nunun fulanu ka jama kata ufolo fu laba ala yu beto jikono ukhirihum fi shabihatin wahidin u beto rajikono sogoma dakele falam yanju minhum mukhbaru aw har kibari dilama to ula ala yu beto jikono har kibari dila amaso min beto ka kibari yafo ma kana allah liyajlimahum mais munu fuleni ni ala yu halaki kumina nimina chola ala mutonyode ala yeminke ula ala mutonyo walakin kanu anfusahum yajlimun ne wiyere kunde yiro kuntonyo ni junubu keli ani ala soso keli ay inna ma fala jalika bihim jaja wifaga lima kasabat aydihim ala yennin kula de sara dafale kata kaduma uyere ka bolo uye bara jugumenge usarala ukabara jugudela aha سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. آية بسبا أني ورو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بكاريسو يهجريا باكلاني كمناني أني بناني أني سبا شهر ذو القعدة من يهجريا سانكالو تاني كلنا بسويني ودورنا miladi nasarauka jate ba fulani mugani fula sankalo woro na bisu nyofana duruna ambe bako jikoroni masjid salamu kono a'udhu billahi minash shaitani rajim fa amana lahu lut wa qala inni muhajiru ila rabbi innahu huwal azizul hakim. يقول تعالى مقبر أن إبراهيم على بافواني مسمين كروتا لندو نابان كباريا كبو إبراهيم ما أنه آمن له لوط كو إبراهيم تمام يا كدا وانا كولليك لوط اللي مناني إبراهيم يقال إنه ابن أخي إبراهيم donke bagaw ko lutu ye ibrahima balimake dende ibune akhi ibrahima balimake dende lutu ye